Ne n'a ɲini fɛ i ka barika don ne kɔrɔ. Ala, ne n'a ɲini fɛ, den minnu ye ne bolo, i ka den barikama ye. Ala, i ka si ni kɛnɛya di. Ala, ne b'i wele bi sa, i ka barika don ne kɔrɔ. Ne dannen don ne la bi sa, han, walayi ne danna sa, kanuɲɔgɔn yɛrɛ bɛna perese ne la bi yɛrɛ. E Nagali, o tɛ kɛlɛ koyi. Ne kannen don hali jamana yɛrɛ la. Jamana min sigilen don kalo ni namara kan. Sako tɛ bɛn a kan o jamanatigiw la. Sidiki, i tɛ sabali. Fatɔ jamana kumafɔla, u b'i nɛn tigɛ. Nagali, fatɔ jamanatigi, mun tɛ ka jamana kuma fɔ? N b'a fɔ bi, n b'a fɔ sini, hali sini n b'a fɔ. Ni sogo mɔna, n bɛ baara sa dɔ fɛ. E ka An sɔgɔma bɔ. N b'a ni sɔgɔma. E ma lakɔli la wa? Buwa, u ko k'an ka trimestre tɛ se ka kɛ, ko f'an ka surafɛn de sara Buwa. Ka surafɛn sara wa? Surafɛn o mun fɛn de? Buwa, surafɛn kɛ Buwa. Buwa, e kun man kɛnɛ wagati min na Buwa, n ko an ye surafɛn de sara pour que e ka se ka furakɛ Buwa. Ɔ, o kɔni kɛ. Ɔ, n ko f'an ka surafɛn de sara, ko n'an ma surafɛn sara, ko an ka examen tɛ se ka kɛ Buwa. Ne tɔɲɔgɔnw bɛɛ, i b'a ye, u bɛɛ tilala kalan na. San o san ne b'a la, san o san ne b'a la. Surafɛn ko in de kelen don ka ne ka kalanko jɔ, ko fo ka surafɛn de sara Buwa. Ɔ, surafɛn o jeli de sara tɔ o de? Buwa, u ko ko 15 000 Buwa, ko fo de ka sara. 15 000 wa? Awɔ kɛ, o e yɛrɛ dalen dɔgɔtɔrɔso la, u ko f'an ka 5000 de sara surafɛn na, o ni e ka furakɛ wali o n'o fana tɛ kelen Buwa. Ɔ, 5000 o ma d'e ma di? Ɔ, o dira, o kelen e ma furakɛ Buwa. Ɔ, furakɛli kɛ. Ɔ. Ɔ, i y'a la dɛ. Kuran bɛɛ y'a d'u ma fo ne. N'a kuranko dɔ kɛ n cogo di? Ɔhɔn, Buwa dɛ, o kuranko in dɛ, fo surafɛn fana de ka sara o la, ko ka 20 000 de di, ko ni 20 000 dira, o ni kuran ta wari o n'o fana tɛ kelen ye, o bɛ di surafɛn na, ko la ko kuran bɛ sɔrɔ ka na. I ma an kɛrɛfɛ du bɛɛ kuran b'a bɛɛ la. Ɔ, hali n y'a arajo ta ka se ka jouer bilen o kɔ. I bɛna kaba k'a la n kɔrɔ, a kaba ninnu yɛrɛ ta mɛnna o kɔ. Han? Aa Buwa, ni Ah, i lɔ ban, ɛ ɛ ɛ n b'a ɛ n na tɔgɔ ma wele. A numéro bɔ. Ɔhɔn, numéro bɔ nin dɔn. Aa Buwa. F'a ka wari de di yan. N ka surafɛn sara walasa n y'a kuran ka na. Wa i y'a lakɔli ko surafɛn b'a di walasa i ka taa kalan na ɲina. Awɔ Buwa, a sɔnna. A ka so ne. Ɔhɔ. Allo. A n'a tɔgɔ ma. Ɔhɔ, i fa bi. Ɔhɔn, i bɛ wari bila ka na di ma. Aa, i bɛ wari de bila ka na sa. Heyi, o t'a dɔn dɛ. Ne de na y'i wolo fo ka su ko ka dugu gbɛ. Kori, ne den de di. I bɛ wari de bila ka na di ma. Aa, kuran bɛɛ y'a d'u ma fo ne. Wa ale y'a ye lakɔli ko ye dɛ, o fana tɛ ka se ka ɲɛnabɔ o kɔ, ko fo surafɛn de bɛna di. Ɔ, i bɛ wari bila ka na, an b'a lakɔli sara surafɛn di walasa a ka taa kalan na ɲina. An ni Ala, ne de na i bolo fo ka su ko ka dugu gbɛ. N'i ma wari bila ka na, an ni Ala, n b'i danga, n b'i danga dɛ. Ɔhɔn, i bɛ wari bila ka na, i n'a mɛn kɛ. Ɔhɔn. Wala, wari ka ca dɛ. Aa, i b'a kɛ 70 000 de han. Ɔhɔ, ɔ, o y'a di. Ɔhɔ, a tɛ kɛ. N n'a fɔ a ye n k'a ka wari bila ka na. Ni wari nana, na wari nana, e la lakɔli ko surafɛn b'a di. Ɔhɔ. A Buwa, o de don dɛ Buwa, tant que surafɛn ma di, an ka ko foyi tɛ ɲɛnabɔ Buwa. Amidu, ne tun ma wuli sisan, o tun ma Mali bɛɛ ci k'a ban pewu. Ni k'an to sugo la, n'olu ye, n'olu ye. Ko Mali bɛ ne bolo k'a lakɔlɔsi.